akiladi wango mangoro mawode amisa dugukolo no fe ya amiko on dit ça jonyala ami sauro una lo ka boko jako masara ko wa to ba una fasokola de ne basiri ko ne to ba una fasokola ni ya daga ne nonda nadi bichu dora ala de ichoma kana on de me wa eji me badi wanti sanama machama ba amiko wanti saino ina na kamadi sharia narasina bara baba bahubali nangama devle senegalo bibo kubude bibo ha anglo yere fena wulasa bewulila bebika segola ona Allah bebi kelen kama anglo baka sharia ale yere fena baka sermiyo kunna si kele do ana kele kalasa ko galo fanga efuwe ere bumi me mani kala biaje toro mimi mani kala biaje bone mimi mani kala biaje wani ma ke ji la biaje foi de min din yini on yere na na kele yini da o mi sa ko do malwe ala ti barka do janfanci la ni ubukuye to unno be afalma kama asinju kama ado kama ni afuru musonye anglo yere wuliledo Hendara Sibaradi, near Daniel Day, 57th régiment. Nina Nakama. If you boy be here, Walsa and be fatty. Surrender! Fagasu. Kaya Kano follow Chi Amapolo, Natibo, Anaka Kelekso, Fukabo. Fermi o maduri kelela wala kana me ba chaya ko mesinga fi ni mo boki yere met kanu plana blakata obetu ya folotai imame aya blakata ne sarabi ne saraboyi ne sarabi goyi ha akira amiesa akira joroi he labanata he ko femi yele la bi boy nyinde minda fena yele la bi ako ne ka kele ke cheo
ne y'a sɔrɔ kun bɛ ko bɛɛ la bi kɛlɛ in a y'a k'a balimaw kosɔn k'a kɛ a baw kosɔn aw ka kɛlɛ tɛ walasa jɔnmaya bɛ se ka ban cogo min an b'an ka hɔrɔnya sɔrɔ cogo min na wa an bɛ gaɲɛ kɛlɛ in na dɛ aw ma taa maa ka so u nana bi an k'an ka so k'u b'an ka dugukolo minɛ na ko se t'an ye joli min na anw kuma bɔ an yɛrɛ ye maa ye ne ko an tɛ dusu ta wa ko barikatigi bɛ don histoire la dusukolontan jɔyɔrɔ tɛ dusukolontan bolo hali bagan ka fisa ni ye ne mago tɛ jama yɛrɛ la dusukolontigi maa 40 o bɛ nin kɛlɛ in ban a y'i bɔ a ka bɔkolo kuma bɔ a ye na an ka gaɲɛ wa an bɛ gaɲɛ koyi wa maa sisan na dɛ a ye na seyira wa fɔcogo de don dɛ. Anw ye dusu ta nin don in na. Faitu nɔfɛ nin ye Daniel de ye a nana kama ka bɔ Angleterre ka na anw ka nafa bɛ nin dugu in na sanu bɛ yan jamaw bɛ yan taxiw bɛ yan foyi t'i sara hali n'a bɛ sa a b'a sara wa kɛlɛ wulila dɛ nin y'a furumuso in de ye sida ma ko suna kasi ɲɛnama nɔfɛ a sida ma ka tin wulila ko kɛlɛ ye fɛɛrɛ ye kɛlɛ ye dusukolo ye k'i ni di a bɛ kanu nɔfɛ fasoden ɲuman n'i sara fasoko la i sara i sakun na a y'u jeni ko ko nangamande ina na kama de ko kodona ina na kama an wa fitne yele sharia an wale de mago tiyenye da tiye de me baka di voye ni tiye tigite an ni ke barka tiyenye bi Tiga pada dia main, tiga jadi itu main. Bambara Baba bahubali. Kau bibir nandakan. Kau awak yang selegalau turun tiga be awak sele. Kalau kita cek macam apa? Marfan bomu. Kau itu awak bulu. Bukalah ni je. Gambar saya. A ti sɔn cogo si la ka tiɲɛ minɛ k'a di nkalon ma. Ayo de fuyo abu aye fere ke aka na sira tiani sira na ijoro de bi bampeu ni bi sa ko mi fo ma ko de yere
Quand moi que mon gars face au gola. On voit mon gars face au gola. On va dire ça il s'en fout. Ni be buo kuna. Oron de malufe. Ajenuko munume. Nyama nu. Iba bo vira ready. Iba bo basi. Iba bo ibubu. Ni shima songa faraka. Ne subaya. Sokoro ba mi mo netisa. Ni matubu chama fa. Akoko to benena. Ai bubu faka tade. Asubaya. Ako saya kausa maloi. Wa saya kausa jomaya. Animisa aya ko modon yen ko masate ko manyana mayaketi subaya ni bebi sharia afumuso shidama obe wolo dende awma wala de kai nim begera jadi ko nana nim begera masanyana on go oron ye walsa am bebisa on wa bigo golo bitu antala walsa am bebisa on de mebisa gi ama walsa am bebisa on di ma ko ka man yere de ko sharia national ready Ukumbo la way Usamina Sablo ubuku ara due Wakil la pe no mu no ni wanje Agela Ako nebise ka fo ko nsoni ye ka sababu yake iye makeme sabafaga marfani bombo bolo ka soro imanyi ni nefe imademe nyini mashife ade 300 ಮಂದಿ ನೀವು ಒಕ್ಕಡಿಗೆ ಭಯಪಡಿ ನಾಸಾಯ ಮಾಡಿ ikele ya yira ne na biki ye faso de nyumai wa wati de biko la ha makeme saba kallara చూడాలని వచ్చా neni ko isere bele bai narasimha sharia narasina ready kianyada nu naku nacho ako ni so na ne ibuku ne maso yego gamu ni dara la kiye faso de nyumanye ibiso ki ni di faso ngama ne bi kele ade ako nacho gai ko jaranye bide oroju ako biye domba e dondumando ade nenu ganfaralika ako jaranye sharia saira narasina nangomade angeri doy ni jadi bay ngonnana shida may dendi awma ko deche subaya ako alni ne bisa ntisa ni majugu dofa ako kama ne di to wala dala ne babu subaya
Kuwa Subaya Tara Subaya Nana. Ha duga wula Daniel ka sigida no gouverneur min blale me anglo ka la sigide me gouverneur do duga le bora fambe sa ayya okka talage ne rabanul ragorde agogo ni bela jele mu yeta ke kuna go ni de ki maru duma de ni ego limbe muyeta limbe anglesui mame maye go jaima sijaso dugo beni ne no be ko wakai papier re daga ko ko na ni papier ni de అన్నం పెట్టిన చేతులను awachere bia utiche yele doja కొడుకులకున్నా ko kume ko bela jelela wabisira femi yego ni adam nele బందిపోటు అన్నారు 300 మందిని నరికి awe endu chama fa o make koyi ne makele mi fa ay papier boko e denye makele fa ka kira mafalai ఇక నుంచి oko wago sida nye makeme sabafa ni makele fa nye banye makeme saba obenga mu yesisa మీ తెల్ల పీనుగుల్ని fama nyina fe ayanga dugukolo bla akata min kausa auma oyoye యుద్ధమే suno ni gofe mimbe ko jugubele aye yambla జారి నరసింహ wani adam nene asigile ndeni mi narasina kote heredi faso de nyuma ko ayi ni kalani yere dabla de నరసింహారెడ్డి చిత్రపటం పూర్తయిన ko ni narasina nye joni de ko jame mi ka de ko ka tilala de la ina la de he kalani ngala yere doa ఇందులో ఏమీ లేదు ko sebeni yere ti papier la ja అతను చెప్పాలనుకున్న ka tilala wati mi atemena de ba fo fiye kulo wane yere somina ko ni ye jadi badam ne leza sharia narasina rebi faso kumoro dake ametu diemo pe sharia narasina Bambara Baba bahubali ko awni no pe wachiye kele de goy wachiye de me baga iki atigide on tige maga jua eble akina na franga vira redi ajara nyere akira maniso jia bai mone afoko dugude onyina duara akusara okame mungesisa మనం కోటలో ఉండి ko చేస్తే ame sefu be faranga ambela jeli anga jiga ke kelinyi అది ప్రజా యుద్ధం అవుతుంది anga nasiki yoro kelemble wala so ka seka anyi nugo iga kelege aw munu ye sogele mawye abi ben folo wala sa ka se kenema jugula ఇక ఈ తిరుగుబాటు awagogo aniso jara ga popira redi ina na franka మన కర్తవ్యం ఏంటి agala maniso jaya కోటలో akusara ఉండి చేస్తే bela jele farla బాలిగాళ్ళ kelega యుద్ధం అవుతుంది. agogo ni ko fa memu అది ప్రజా kami యుద్ధం. continue ka kelege ఇక నుంచి మనం ప్రజలతో an bela jele ni kera faso ko de do dugudenw farla ka masake be de do an ta sigi yoro kelen bile katakula amo ke an ga baji sadama ale na wolo beri do ana ba be nyon fe no sheira narasima yere bai dugu ne dugu ame chew faranga dugu chama farlanka
ko n'i tora faso ko la i tori to kunna ani sidama bɛna ɲɔgɔn ye yan సిద్ధమ్మా a ko ne b'a ɲini fɛ sidama నాకు ఇది కావాలని kabini an ye furu kɛ ka na se bi ma n ye fɛn ɲini fɛ wa ko gɛlɛn ko ma kɛ ala o ma kɛ ఇప్పుడు అడుగుతాను n bɛ fɛ i ka fɛn dɔ layidu ta n ye bi ko n bɛ sɔn నా అలా పోరాడగలవా ayiwa ne b'a dɔn k'a fɔ ko kɛlɛ de fɛ dɛ నాతో జీవితాన్ని n bɛ పంచుకున్నా ka jɔrɔ ni aw ka ɲɛnamaya ka jɔrɔ ni den ka ɲɛnamaya పోరాటాన్ని కూడా పంచుకోగలవా kɛlɛ bɛ daminɛ cogo min na a bɛ dɔn a bɛ laban cogo min na o tɛ dɔn dɛ fɛn bɛɛ bɛ se ka ye a la n bɛ fɛ yɔrɔ ka janya dɔɔnin ne b'a dɔn k'a fɔ i bɛ gaɲɛ kɛlɛ in na jugu tɛ s'i la kɛlɛ in na kana sira kana ami n bɛ k'i ma furumuso ɲuman ye n bɛ layidu ta ye n bɛ yɔrɔ janya n bɛ tiɲɛ fɔ den ye సీమ బాగుండాలని ఒక్కటై a ko a diyara n ye ఇప్పుడు దేశం బాగుండాలని దూరం a ko an ka fara bɛ n tɔɔrɔ an ka jɛ ɲɔgɔn na bɛ n tɔɔrɔ నా గౌరవాన్ని ఆశయాన్ని nka ko bɛɛ n'a sariyaw don ఈ జన్మకి kana kuma lankolon fɔ kana nkalon tigɛ tiɲɛ fɔ n den ye ni ko in kɛra cogo min na a ko bɛɛ b'i fɛ jama b'i kɔ jama b'i fɛ kana sira foyi t'i sɔrɔ a k'o siran faso ko don a ko n bɛ sɔn fɛn min ma an bɛɛ lajɛlen ka ɲɛta in kama n bɛ layidu ta ye e bɛ ko in fɛ cogo min an b'a kɛ ten bɛɛ n'i ka kɛlɛ cogo ne na kɛ furumuso ye ka sokɔnɔ kɛlɛ kɛ e yɛrɛ na kɛnɛma kɛlɛ kɛ ala ka hɛrɛ k'i ye ala k'i sago d'i ma ami kɛlɛ min b'i la ala k'a k'i ye jamana in ka lafiya ko ɲɛnamaya ma nɔgɔ furu ye bato fɛn ye den ni masa cɛ makari ma nɔgɔ wa i ne bɛ jeli la dɛ jɛ fana man di a ko ko kɛlɛ don a kariyalen don k'a la ni di faso in ye jɛ an ka taa kota kota an bɛ t'i dogo ye hani ya to mai sa a jujuciyar ne ko abin yin ga narasima a dugulen memi na ma yoro ira ko ciyali na kebi ka dugule man su kuna Allah ban befa kai mun fade aunini umana ke wo wala aunini narasina duguni dugu kwati dabla tugune ko ko ble banade akon ko ngelara 100 మంది ఉన్నారు ako amunini de ako Zaira on be fralika kama kalinywanye ni mami ye jabage obifa ni mami yere ke malangule ka ke soyi ka bisuka obifa on be anjo yoko ama faso de ko ama na dugolo de ko wa on mi ta tieno pe wa tie kele ba tie de me ba o e tie de bi chera e ba on fere a e ka ya mina muso ini ko malmage ne sura ere balmage ni abba ko muso ti
Meleredi. Ode Sudama Indien Vita. Juguma. Warikama. Koni mbebala ja. Paso na chukodi akataka deni. Ako sabali. Sabali ngoro. Sabali. Ako ijo. Ako ko ya fama. Kantara ko da hankali ladi. Ini balma ke janfa. Mami ye janfa ga biseka mafa. Afaka. Janfa ju sarai. Aw mi ga ni di façon ni. E bi ga on la bla façon ni. Balma to la. Kalikando hanya joli. Ko janfa ni balmanga. పెద్దమ్మ Ko nakoroba. నీలాంటి గొప్ప Ere ka koro bay ameni kele bay na mi ka nidi sogono juguye on la bla kenama juguye nye sariya imba di maneba ani min kaka bagoro ba nye ko ఏ శిక్ష jugulo విధిస్తావు adama ani min kaka fono ya soro balma jugu sarai mi adama tinji jugu sarai mi adama Ego ya fai. Ya fai. Jugu de fai. Ai waka ko ni aye sigoro chaya. Mununga na fi ko sila. Aye fere bela jeleke. Gai na follow blacka. Ni mami sira kai. Million chama. Senga bato bolangolo mine fe na folo muku chama aya foto dulo ka na folo kala koni mi ya di ka bo duma u ba la bla yesa Entito. awa abi ka nyini ya ఇంకా ఎంత awa koni ne ba yoro do de gambi ba అడిగిన రకం ఇస్తాం na ya bele ka na folo ne male చూపించు ako dala kanu o asige lefle Agalara. Kola nyugu irite. Come mi sai no fe. Sai la nana si mai redi si enyeda. నేను నీకోసం On bora yoro ja ameki nyini. Kele beje on wa buda ni je ne yoro irawo. Ke joni. Ne to ara ja pandi. Ebe bomi. Nebe bo tamul ladu. తమిళ భూమి మీద వచ్చా ఏం పని మీద Mune nana ame feka fara aka kalu woro ameki nyini. Na fara dugu be nyina do kelela. On deuni on mo do mana wolo. Olu bina mufo. Ko o ma on ni ma do fa do boina wa nana farida. Na mi sanga sansa kuna. మేము తెలుగు వాళ్ళం ఎలా కుదురుద్ది Kone tamulu telengu. అందరికి అమ్మ Kwa dugu golo ko do fa so ko do. Wa nyi do ya afarika. An so ne do abema. నరసింహారెడ్డి Ah, గురించి కొన్ని నీకెలా నేను. తెలుసు అన్న గురించి ఇంకా Ninjana yeko dugu ka farika. అక్కడ మీరు ఏ Wani dugu da chama abela jele bi feka farika. Kiye chiye tigidi. Idi foi ko ni fa so inde. Ah, Lashmi. Ala aso. Afele ba ka kele gani do so ni. Abe dusu do dugu de una. पवित्र धात्री भारतांब मुद्दु बिड्ड Fefe bi mani ka ere je. Jadi jugu ni ma ke ji ere so. చరిత్ర పుటలు విస్మరించ వీలులేని వీర రెనాటి సీమ Maji de met no du ga onwe ta esa. చిరాయురస్తు వనగా ప్రసూతి Ko muso nyuma mi de nyuma ne soro. Muso nyuma mi de nyuma ne bange. Kera de nyuma ne onwe. Daria. నవోదయాని వై జనించినావురా Jama ka duwa bi sharia. Ika faso de nyuma ya kama sharia. Jugu malode. ఉషస్సు నీకు పిరాయరా Jugu faga dedo. Wala ka sijandi ma sharia. Kini di onwe. Ne faso walsa ne kasa. రూపమాయరా
Hombe bora sharia kama bazo kumaboderu దేవుడు అబే మీరి domina abafai హిడితం చేసే ko masanye ko baki అది నీ కోసం ay tongri di maga feme di ma ikika kele స్పందించే kele అందరి కోసం yele igani so je kanyana ma kele ama so so అహంకరించు ఆంగ్ల దొరల పైన jugo mala boya jugo tiki to do తలంచి బ్రతుకు సాటి వారిలో సాహసాన్ని నింపు శౌర్యమా ka ora di musoma ka un dambe shigama ka suniya tiki yele numo goro da onye స్వేచ్ఛ కోసమే శ్వాస నిమ్మని నినాదం ongo fitne yele bide bide ba ఒక్క బిందు వల్లే జనులనొక్క చోట చేర్చి సముద్ర మల్లె మార్చినావురా wala ki nyongo di fadulu ma ba bele gele ma nyongo bele gele ma ధిక్కరించినావురా ki nyongo no ga muso nyuma unye ko muso nyuma mi de bari ka lewu సమర భేరి పిఠెల్లు మన్నది ప్రజాలి పోరిది ko fle bana త్రివంటి joya juru oblala దహించు జ్వాలల wadabla bali damne na de suriya na rasuna rabi bara baba bahubali ke tigido ongo fitne yele ko mi sai no fede sheira బళ్ళారి నుండి రసల్ uyere dona ay tu no fe సికింద్రాబాద్ నుండి నార్త్ ఫోర్ట్ మెడ్రాస్ నుండి వాట్సన్ ఫోర్ట్ ay fere bela jele go bi alagi tu mi na bi yoro mi na bonna na sina ina fade suna gi ya akira ma de bunde akana to ko shira ha ne bazire java mani alai saka uza joma yae chiya de me baga we chiya dige ko edo na gafo la ka ba దాస్యాన జీవించడం కన్న చావెంతో మేలందిని పౌరుషం మనుషులైతే మనం మడిచివేసే జులుం ఒప్పుకోకందిని ఉద్యమం ఆనని బిడ్డని అమ్మని ko ala danga de me ba chama nge auna yere di kele ga muso bele ba bo మానవే లక్షలై ho malla mo kumala ngolo bolila ఎటి వేయని ప్రతిపదం కథన రంగమంతా boye wune fa sogola కొదమ సింగం hay ga worai jigolo nda ko joro tila విక్రమించి wa on me ganya ko on me ne ga de ko ma si ko yoro ga na ci auna ama ko bolo no an ko no ke an ja no ke an ko bolo no ke wa on na sa wa wa ga na sa sheira chekelen to ko chama sheira narasimha reddy bambara baba bahubali sharia Hong da do sira e mi e ple on di ma gogo ya ma nyere ku ni ko sa మీ పేరేంటి ge to ko idi ko lashmi ఉద్యమానికి kibi గొప్ప baran సాయం manare చేస్తున్నారు. ni wati gele ina ka boka dusudo maula narasima kanuna ఆయన మీకు తెలుసా? aki dusugo tigi ఉద్యమంలో ka bi ka ఉన్నారు. tugo di beni da tugo దేవుడి గురించి nere ko తెలియని ni mi వాళ్ళు donglu ఉన్నారు. de data క్షమించాలి. మీ అనుమతి aiwa లేకుండా ko ne be fe ka fen పాటకి chaman do ko kana nyi పాట dongli కలిపితే ko ni సరిపోదు. beni ka kele ka tugo do యుద్ధానికి వీరుణ్ణి పంపించు. ne bi sa faso ko de la నేను నాయకుడిని. ko ko ne nyama furu muso de ne a furu muso to ko sidama ekina nana de ఆయన మీతో kone kele ba tan flala
ne ke meddi ku yeto ni nyoro jani mala ko nyana mayala o manu ga ko de ba ke foiti gwansayin జీవితానికి సరిపడా ko ne reso ni ko sebe ibi kelemina ka ba ko do de ko cieru ko ni adende ko ni andende ఒక్కసారి subaya subaya ere balendo de ఏమైంది నాన్న ఊరుకో ఇటు వెళ్ళు ko na masadiya oh subaya magu subaya ఎవరికి ko alainde kan భగవంతుడికి బాగా తెలుసు ayike mabai kike furumu so nyumai sokono nana నాకు ఉద్యమాన్ని చాటే బాధ్యత kanere fene bla kenema dongli dala ayo okumaga imafu o mateme muso nyina mate kuma na akoro bi nyona egara sokono furumu so nyumai nere furumu so nyumai kele dala ha tuma ka ta dabla ఏం జరిగింది ekadungaladi ha ko sharia naga maubinaga ఏనాడు గడ్డకి ko స్వతంత్రాన్ని ni anwa ప్రకటిస్తున్నా. oro ya damnene irena పదగడ్డ dube మీద ko తెల్లవాడిని anne bela తరిమి gele తరిమి ayo bwanga కొడతా. dugukolola వెళ్ళి లండన్కి ayo పిలిపించేవా sigi చెప్పు. abora euromina ఈ రేనాడుకు నేనే ko masake రాజు. kurabia nedo we have no ఆ fene గడ్డ nyeda మీద కాలు మోపాలంటే ako ma ti to anfe కొట్టాలని anti చెప్పు. taxi sara మీరు dani mani mi to పోరాడుతుంది ene bi బానిసలతో taxi కాదు. sara sa స్వతంత్ర onti maga deble భారతీయులతో. onde dugu wa dugu dewnye తెలిసేలోపు మనం వాడిని ha ko ni ko ingela arasa ఏం చెయ్యబోతున్నాం? kanga nga plan jumenge ho plan de plan bazi amayere mo blaka jamba amayere mo blaka fa bazi kuna fuloti do se fen jamana ఇలా ko ne baka dungela chigodi ko njoro lansira na narasima కుటుంబం అంతా నీ కోసం ngulila di ni nana kana boyi దేనికమ్మా ko ne baka na నన్ను joro కంటికి రెప్పలా చూసుకునే nyede ni సన్నివాంతా ben నా teru ni చుట్టూ. balmode an bede bi ko kelena u be akili be na be ben koloti foi ten soro machine నాకేం na ma కాదమ్మా. నువ్వు kwa ధైర్యంగా ko bela jele mitla వీడిని రాజుని ko చేయడానికి an ga కాదు fama do ko fama min do foi ta soro ఏ ne నాటికైనా ko ba do ఏ fama ya yin ne నాటికి ke రాజు. kelena an be bala sa an pe ji bala sa అవకరాజు he చచ్చిపోయి abuku ఇప్పుడు నిజమైన ne రాజు ko fili ma ni don sa wo నాతో చేయగలపు nyai ka foi yele fene bi fanga no fesa ఇలా నరసింహారెడ్డి akwa nga la janga na shi ma fa an ga je ga fa hale se ka kanwa masagai ka kanwa nyemayo చంపేస్తే కోక్రేన్ రాసి ko mo go chama me mulo అతను చెప్పినట్టు tuba huye papier dia kan na fulo padia ko ka fa an ga jala nga fa ఉత్తరానికి na ya fami dugun fly e bi ke fangele masage ne bi ke fangele masage suno ni ya yin nga le de an go masage sale an afa keleke cha chama me mulo akama వాళ్ళు సైన్యంలో ఇంకా చాలా మంది ఉన్నారు wani kuma sugu na ya fo ata ko do le suina bedu amafa ఇప్పుడు చేద్దాం ఈ రాత్రికే ai wa ko suina amila ben sabati వాలి బషీరెడ్డి ఈ రాత్రికే dugu fla fe bela jele suno gole ababia muso bia be dafalen biambi నా మనుషులు లోపలికి వస్తారు నరసింహారెడ్డి ai rebi suya kono na bi suno gola wati ni మందిరాల్లో o amantla ne bita fano fe eni keleke ti obita fangne be ambu be alaki రాజపాటి తూర్పు hara japandi tamul na duka chede de bika kolosi hay bepa nunu nyani ke wale jugu damne jugu lafe bebi suno gola fama balma titu asini titu aya shibela jele la tu sebe nanjara bile kibi blawla on mifa masiti to e jamfa maika haraja pandi akume basiri nyana ko ko okuma pupu ko kembe ka basiri ne kawa okuma jamfa to ne jamfa ko wa okuma na mamu no fa garauti chewa we ka ka mabe pupu jamfa na haki yen jamfa ye fa ma jamfa
Ago iti se ka ke ne ka fama yo. Ne ka fama fleni. Sheri andara sina ready. Chiede me baga de chietigi. Amasa go yi. Iye ni munu mbla kata de. Antura ko lu de fa. Aka kenya na ko ya ka fa. Iye ni mama mbla kata ni o pe. So ma kile masa. Ali amasa o dale ru masa. Ali munu ntana anyo de fa. బయట శత్రువులను గెలవాలంటే ako juguya bai ama folonela నీ ద్రోహం వల్ల సైన్యం juguya bai ay palma chamanchi ka si chamanchi చంపేస్తుండాలి gai gara javanti bilibili కానీ నీ వెనుకున్న వాళ్ళందరినీ gani ko iga kelema jugu kele ni ma sokono tafa ko kelema bande gai ko ni mago sara ముగించండి iga ko bana igara jenyo ko juguye ko kana ke ni ya faga ye abe foko che faridu ni ya faga ye boya bi da bokoloka మాట తప్పాడు కదా ibe ni furu faradi అన్నగారికి గొంతులో దించి ni furu fara ka jugu sako fa ani boya maga ya ko fugo bi ya fama bi ya fama nderga isale ka usani balole iye awma deguye gelen gonnana jen gonnana oroya gonnana Aunda menyini na isale ka usani balole ko ni nyana nini mike jamfanchi bela nenye fembe sura mo kula మిగిలినాడు akama bane kwa yere denye be vira redi amaba kwa ka chedeu na anye domine abina sadama fa ne mko ibado mami noa vira redi yere wolodi ama bo sai bai akuye na folodi ni ma nazara ble ni fene nege sokono juguma bane ukwani njangpa ingera sababu yayi భూమి మీద ఆశ భయం ఉన్నంత వరకు ఇలాంటి వాళ్ళు anga kelege chaman salim flan dugara వీడిని అక్కడే చంపేద్దాం అనుకున్నాను కానీ నువ్వు గుర్తొచ్చి wa ఆగిపోయావు alibi jugu banjela anun benaka abi fagadi dengo tala foi tala abi fadi agwe angwani wasi nangani tabule nebi fa